Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔba minnu bɛ kan an lamɛn ani an minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ nin wagati in na an b'aw fo dantɛ foli min na bi ye araba ye min ye novembre kalo ye ale tile 7 sɔrɔ san 2022 limana jɛrɛjɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw tulo b'an na 105 Fufalaki ka Bamako yan nɔ Segukaw fɛ yen nɔ Radio Joliba bɛ lamɛn fana 100.1 Sikaso an bɛ lamɛn sisan fana sabu min ye jiri mana ɲɛ ale bolofara bɛ caya o kuma Sikaso Radio Joliba cokelen bɛ 103.8 an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an sigira an ka min ye kunnafoni sɛbɛn olu lakali kɛnɛ kan ni ye ladala jɛmukan ye min bɛ sigi an fɛ yan don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma ayiwa gafe minnu bɛ bɔ an b'a lajɛ k'an da don olu kɔnɔ kumaw de la ka se ka u lakali aw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na ayiwa jɛka baara de don dɛ n'o tɛ baara in tɛ se ka kɛ kumaso kɔnɔ yan ne nin tɔgɔma Amadu Tolo ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la k'an ka jaw bila bɔlɔlɔ sanfɛ page Facebook Isuf Sangare Lamine Kulubali ani ka taa se Musa Haidara ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ ni sɔgɔma Tolo i yɛrɛ ni sɔgɔma Amadu i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ somɔgɔw dun tɔɔrɔ si tɛ na alhamdulillah ayiwa an sera kɛnɛ kan ni foli b'i bolo an ka don joona jamukan kɔnɔ foli kɔni an b'a mɔntɔ k'a di min ye lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ani an filɛbaga bɛɛ lajɛlen k'a fɔ sa ko nin ye kunnafoni di gafew o waati selen kosɛbɛ Tolo nin y'a waati selen sabu dugubilaw ka fisa laadawuli ye n'a ma ɲi ko i ye i kalen k'i siɲɛ Tolo anw ye jama jɛ de an tɛ se ka min ye jama kungo ye fɛn fɛn bɛ fɔ jama tɔgɔ la Tolo ko an bɛ o to yen saliyala Tolo i b'a dɔn don dɔw la baara yɛrɛ nɛgɛ t'i minɛ don dɔw i bɛ kɛ yɛrɛ a wulili ka gɛlɛn a ka gɛlɛn mais Tolo nin bɛɛ bɛ kɛ jama de kama baara bɛ baara la Tolo n'i y'i kali k'i b'o kɛ e kɔni e ni saliya tɛ ɲɔgɔn ye sango kunnafoni di baara maa mana fɔ ko o de la bɛɛ tɛ se ka kɛ caman bɛ baara in ye o bɛna i kari ka don a kɔnɔ o bɛ tila k'a yɛrɛ ɲini parce que o t'a ɲɛ parce que n'i ma kɛ maa dɔ ye maa min hakili ka gɛlɛn hakili gɛlɛya mun don Tolo fo i ka kɛ maa ye ko bɛ ku e la c'est-à-dire kunnafoni di baara Tolo ne ma baara ye min ka gɛlɛn n'a ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ ne ma ye ne kɔni ma ye hakilila baara yɛrɛ la e ko Mali kunnafonidila bɛɛ si jɛlen don foyi tɛ ni hakilila baara tɛ parce que i b'a ye Tolo i bɛ baara in kɛ mais kuma bɛɛ hakili de bɛ munumunu na kuma bɛɛ hakili bɛ ka fɛn dɔ ɲɛɲini k'o fara ɲɔgɔn kan kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ e bɛ k'a ɲini baara dɔw la Tolo i b'a sɔrɔ maa damadɔ bɛ yen i bɛ k'o de mago ɲɛ mais kunnafonidi baara maa ba hirika misalila anw bɛ kuma na sisan maa caman de bɛ k'an lamɛn ni fɛn bɔra da min man ɲi Tolo an ye gasigɛ dɛ mais i bɛ jija fɛn bɛ bɔ i da min bɛ se ka jamana basigi min bɛ se ka hadamadenya sinsin min bɛ se ka jamanadenw i bɛ se ka fɛn f'u ye u bɛ mun faamuya mais n'e taara i ta kɛ ko wɛrɛ ye o de y'a to Tolo i bɛ violence k'i yɛrɛ ka kuma bɛɛ parce que i bɛ jama ka bila la o dun tɛ taa sacrifice kɔ a tɛ taa ko ɲɛɲini kɔ a tɛ taa basigili kɔ a tɛ taa maaw bɛ fɛn faamuya cogo min na sira ɲuman min kan a tɛ taa o kɔ Amadu o kelen kɔnɔna la n'i y'a ye k'a fɔ an karamɔgɔba dɔ bɛ yen ale y'a fɔ an ye min ye nin kunnafoni di kalanyɔrɔ la Dakari ye a y'a fɔ an ye k'a fɔ ko n'i ye baaradaw ta n'i ye baaraw sɛgɛsɛgɛ kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ maa dɔw b'a f'i ye ko bi baara tɛ n bolo k'a sababu kɛ n bɛ baara min kɔnɔna la misaliyala n'i ye dɔgɔtɔrɔw ta ni banabagatɔ ma na dɔgɔtɔrɔw b'a lafiɲɛ y'a mɛn n'i ye mobili dilannaw ta ni mobili ma tiɲɛ olu b'u lafiɲɛ a ko bari kunnafoni di de ye baara kelen pe diɲɛ kɔnɔ baara min kɔnɔna la n'a bɛ fɔ ko lafiya t'a la kunnafoni t'i bolo waati min na dɛ o yɛrɛ ye kunnafoni de le fait de ne pas avoir une information c'est ça l'information o kɔrɔ ye ko Tolo ko i ma nɔgɔ c'est-à-dire an kɔni bɛ n'a fɔ ndigiɲɛ de kosɛbɛ an tɛ jɔ jɔcogo t'a la kosɛbɛ an tɛ jɔ c'est-à-dire ni an bɛna fɔ c'est-à-dire dugu moteur walima hadamadenya yɛrɛ moteur kosɛbɛ o ye anw ye an tɛ se ka jɔ n'an jɔra aya ko bɛɛ bɛ jɔ kosɛbɛ mais an kɛn bɛ k'an yɛrɛ bɔ da la bi i y'a faamu mais ne ma foyi faamu anw Mali kunnafonidilaw la kosɛbɛ parce que n'i y'a ye bi Mali kunnafonidilaw bɛ sɛgɛn
a bɛ sɛgɛn a b'a ka baara la mais tolo fɛn bɛ fɛn na ani min ka kan a t'o sɔrɔ bɛɛ kɛn bɛ delikɛla ye bɛɛ kɛn bɛ delikɛla ye mais an n'o man kan mais an ka baara in tolo sari anw bɛ min na baara in nafa ka bon ka se degré min na an man ka ye ka to yen ten i y'a faamu n'i taara jamana dɔw la kunnafonidila dɔw bɛ yen sari tolo olu ye faamaw de c'est des rois c'est des gens respectés mais yan ni u ye dɔw yɛrɛ ni u ye u b'a fɔ ko dɔw yɛrɛ tɔgɔ wɛrɛ d'an na c'est pas comme ça les journalistes ani an ka catégorie ka ca animateurs bɛ yen journalistes bɛ yen fɛn wɛrɛw bɛ yen mais journaliste kɔni tolo n'a fɔra i ma ko journaliste baara b'i bolo dɛ baara b'i bolo dɛ tu n'es pas n'importe qui et tu ne dois pas dire n'importe quoi et on doit te respecter parce que tu es à la disposition de milliers et milliers de personnes tolo i b'a sɔrɔ sɔgɔmada fɛ kunnafonidila ni charbon feerela walima i ni tiga feerela walima i bɛ taa kungo kɔnɔ i ni togodalamaw bɛ ɲɔgɔn ye wula fɛ i b'a sɔrɔ ni président bɛ ɲɔgɔn ye kunnafonidila taabolo de fɛ donc mun bɛ n sigida la e ye jama jɛ de mun bɛ jamana kɔnɔ mun bɛ farafinna mun bɛ diɲɛ kɔnɔ voilà kunnafonidila man cogo filɛ kunnafonidila ka jɔyɔrɔ tolo i tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka ban aya tolo ko Choguel ale ye baara daminɛ kunun Choguel ko kala Mayiga ayiwa transition dun tɔ a tɔ tɛ bɛrɛ ye n'i ye transition in tɔ jate a tɔ yɛrɛ tɛ san 2 bɔ bilen san 1 kalo 3 walima kalo 4 a tɛ tɛmɛ o kan bon tolo anw dun ɲɛ bɛ mun na baara ka ca baara yɛrɛ ma daminɛ ninnu fɛ fɔlɔ non baara ma daminɛ ninnu fɛ fɔlɔ parce que baara minnu kan ka kɛ anw fɛ yan an bɛ ka an ni maa si tɛ ka ɲɛ partenaires techniques et financiers n'olu ye nafolo bɔbaaw ye kalata tɛ se ka kɛ yan n'olu m'u sen don a la ni an kan ka kalata joli kan ka kɛ référendum b'o la élection conseiller b'o la présidentielle b'o la législative b'o la tolo n'i ko i bɛ nin bɛɛ kɛ mais a musakantan tɛ dɛ cogo si la donc ne kɔni min fɔ Choguel ye le premier ministre je sais que c'est quelqu'un qui endura mɔgɔ min don a kolo ka gɛlɛn a kolo ka gɛlɛn wa fana Choguel mana min minɛ a t'a bila a nanen min filɛ nin tolo a nana fɛn caman de sɔrɔ a ɲɛ a kɔfɛ kow yugubara yan nka n b'a dɔn a nanen min filɛ nin a ka videomani ninnu to yen c'est à dire minnu bɛ taa tulokɔrɔ duman kun duman fɔ a ye an b'i lafasa yan dɛ an bɛ kɛ yan Choguel c'est le numéro 1 a k'u to yen an tɛmɛn'o kan c'est à dire il y a des priorités priorités bɛ jamana in kɔnɔ yan dɛ tolo n'u y'u pan o kunna waati dun t'i sigi ka mɔgɔ kɔnɔ san 1 ani kalo damadɔ n'a fɔra nin bɛɛ baara ka kɛ o kɔnɔna la a ma nɔgɔn tolo ne kɔni a bɛ kɛ sa nka bolikumadɔn a ka fisa n sen ka di a bɛ gan dɛ a bɛ gan dɛ an bɛ tila k'a fɔ ɲɔgɔn ye yan a kalata ninnu na a fɛn fɛn bɛ kɛ ni dɛmɛ ma don Mali ma ko an yɛrɛ dama k'a kɛ mais tolo a bɛ gɛlɛya parce que furanjɛla fanga nana min kama bi lakanabaliya yɛrɛ sen tɛ ka koron k'a kɛ an sago ye i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na tiɲɛ don armée b'a se la mais ka lakanabaliya koron i n'a fɔ jamanaden bɛɛ ko vraiment tare bi mais tolo a bɛ ka yɛlɛma ka taa bolo wɛrɛ kan tile tɛ ben ka bɔ ka bin n'i m'a mɛn ko wale jugu dɔ kɛra Bamaciw fɛ duguba kɔnɔ wo togoda la wo a bɛ fan bɛɛ ça c'est une priorité o ka bɔ yen ka tila k'a fɔ k'i bɛ kalata fara o kan mais tolo baara bɛ dɛ a ma nɔgɔn Choguel a ka nin bɛɛ to yen a k'i ɲɛsin min kan ka kɛ il doit s'attaquer à ça l'essentiel les priorités min bɛ yen n'o kan ka kɛ n'a ma ɲɛsin o ma fo ka to tulokɔrɔ kuma duman fɔ la o waati tɛ sisan e de kun ye solution ye e kun tɛ yan i nana sisan ne kun tɛ yan a kun tɛ kɛ tan mais an tɛmɛn'o kan an tɛmɛn'a kan dɛ d'accord tolo an b'o bila
sɛbɛnw bi yan gafew caman bɔlen bɛ kosɛbɛ min ye Nouvelle Horizon ye ale b'an bolo kɔrɔ yan Soir de Bamako bi yan kosɛbɛ l'essor bi yan le Pélincan l'indicateur du renouveau fo ka taa se l'indépendant ma kosɛbɛ an bɛna lajɛ ka ninnu de lakale maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a kɔnɔkumaw la cogo min na kosɛbɛ ayiwa fasiriden sɛbɛn min ni an k'a ma Nouvelle Horizon min bɛ tali kɛ Toguna A Traoré ale ye sɛbɛnni kɛ tolo a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mohamed Mamata Touré kosɛbɛ ale ye jɛrɛjɛkulu dɔ de ɲɛmɔgɔ ye n'u k'a ma ko association Anko Mali awɔ mais Mohamed Mamata Touré tolo a ye kulekan de bɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ayiwa kulekan in tɛ dɔwɛrɛ ye a ko jamana bɛ waati min na ko sisan kosɛbɛ tolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko farabugu farabugukaw tolo ko farabugukaw bɛ balo bin ani jiri gili ani jiriden minnu yɛrɛ n'u yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ bilen kosɛbɛ balo a bɛ n'a fɔ balo de dɛsɛra bi farabugu Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la ko min ye Mohamed Mamata Touré ye ayiwa a ye sɛbɛnni de kɛ ka damakasi kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ma tolo hakilila jiginna tiɲɛ don ko Mali armée a bɛ ka yɛlɛ bi maa si tɛ se ka o sɔsɔ ko nka tolo an ka ɲɛ yɛlɛ ka fɛn dɔ lajɛ a ko farabugu min filɛ nin waati dɔ la min ye colonel Assimi Goïta ye yɔrɔ ale tun ye fanga dankan ye n'o ye vice président ye waati a ye taali kɛ farabugu nka a ma mɛn a ye miniti damadɔ de kɛ n kɛra jigiya yɛrɛ ka ɲɛsin farabugukaw ma nka tolo ko kɔfɛ bi farabugu tɛ se ka filɛ dɛ farabugukaw bɛ farabugu u tɛ se ka bɔ farabugu dugu kɔnɔ lakanabaa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ tolo olu ta kɛ bɛ munumunu zalo ye farabugu da fɛ ko Mohamed Mamata Touré ka fɔ la ko fɔlɔfɔlɔ i b'a sɔrɔ Mali armée tun bɛ taa balow de ta ka fili duguma ninnu kan nka ko kalo 6 kɔfɛ bi tolo fura tɛ sɔrɔ balo tɛ ka sɔrɔ farabugu maa minnu bɛ yen n'o ye maakɔrɔbaw ye bana bɛ olu la tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ denmisɛnninw yɛrɛ tuma bɛɛ i bɛ sukasi de mɛn farabugu kɔnɔna na a ka lajɛ ji ɲama jɔlen na o man ɲi dɛ o man ɲi tolo ko nin ye waleya ye bi furanjɛla fanga ayiwa a bɛ san 2 ni kɔ la bi n'a fɔra k'a fɔ ko waati dɔ la dunu ni bala tara ko farabugu labilara ayiwa bamanciw tun kɛn bɛ ka daga min don farabugu da la ayiwa ko daga in wulila ka bɔ yen ko nka ale Mamata Touré ka jateminɛ la daga min bɛ farabugu da la bi u ka jugu ni lakanabaliya daga ye sabu ko balo tɛ yɔrɔ min na a tolo ɲɛnamaya ka gɛlɛn ye dɛ Mohamed Mamata Touré de ka damakasi nin ye ka ɲɛsin jamanakuntigi colonel Assimi Goïta o mana bɔ yen le Soir de Bamako bi yan ale kumana tolo Soir de Bamako y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ka jɛrɛ min kɛra Abuja ni tun y'a ta ko 62nan ye n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO wulila ni laɲini damadɔw ye ko CEDEAO ɲɛmɔgɔw e k'u tɛ fɛ ka Mali magɛn fiyewu u bɛ fɛ ka Mali magɛn ni min ye tolo o de ye ko ka dɛmɛbaw wele nafolo bɛ sɔrɔ minnu bolo n'o ye partenaires techniques et financiers ye ko u k'a lajɛ u ka Mali magɛn joona walasa kalata minnu bɛ yen ni olu kan ka boloda Mali kɔnɔ yan u ka se ka na ni dɛmɛ an ma bɔ ka nin kuma de fɔ sisan an bɔra k'a fɔ sisan ko CEDEAO ani Union africaine ONU ani min ye dɛmɛbaw ye partenaires techniques et financiers CEDEAO y'a ɲini sa ko ni Union africaine ani Organisation des Nations Unies u k'a lajɛ u ka jɛrɛ kɛ joona joona jɛrɛ kɔrɔtɔli yɛrɛ de don ko di yanni san 2024 cɛ sabu Mali kalataw caman bilalen bɛ ka o de kɔnɔ tolo k'u k'a lajɛ u ka nafolo fara ɲɔgɔn kan joona u ka Mali magɛn walasa min ye ayiwa baara minnu bolodalen don yɛlɛmani minnu i n'a fɔ kalataw olu ka se ka kɛ CEDEAO ko k'a ye jateminɛ min fana kɛ Mali kɔnɔ yan o ye k'a fɔ MINUSMA fɛgɛyalenba de don bi sabu k'u ka kɛlɛcɛ caman de bɛ yen minnu y'u kɔ don Mali la n'a fɔra k'a fɔ jamanaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ MINUSMA ye ka Mali dɛmɛ jamana caman de bɛ yen kɔsa in na olu y'a ɲini ka u yɛrɛ ta ka taa ka bɔ Mali la ko k'a lajɛ joona MINUSMA fanga bɛ se ka don a la ko kuma min fɔra fana ko Kodiwarikaw ka finitigi maa 46 min n'a fɔra k'a fɔ ko olu ka bila CEDEAO ko ale m'a fɔ a ma jagoya Mali kan ko ka finitigi ninnu bila dɛ ko nin ye bɔlɔlɔ kumaw de ye
ko minnu bɛ ka kuma fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ko CEDEAO ye waati di Mali ma ayiwa n'an ma Côte d'Ivoirekaw ka finitigi maa 46 in bila an na ko latɔn aw la CEDEAO ɲɛmɔgɔ ko tiɲɛ tɛ ko nin ye bɔlɔlɔ kumaw de ye olu kɔni y'a ɲini Mali fɛ yɔrɔ kɔsa in na deliliw yɛrɛ kɛra CEDEAO ni jamana min i n'a fɔ Togo n'a ɲɔgɔnnaw olu wulila ka Mali deli k'u k'a lajɛ finitigi 46 ko in u ka a ko da sira la u ka ninnu bila k'u bɛ halisa o delili sira de kan u bɛ ka Mali deli u ka se ka ɲɔgɔn faamuya a ko la ko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na k'u y'o de fɔ n'o tɛ u m'a fɔ k'u b'a jagoya Mali kan o de bɛ faamu o de bɛ faamu dɛ k'u ma jagoya Mali kan k'u ka nin maa 46 ninnu bila m'o fɔ maa si ye olu kɔni ta ye delili de ye ayiwa halisa u ka se ka jisumani kɛ nin ko fura kan tolo o mana bɔ yen ko Bamanci jɛkulu 2 bɛ yen ninnu kɔni ta kɛn bɛ i b'a fɔ k'olu yɛrɛ de ta ye Mali ye Suwade Bamako ka lakali la ko Jenim ani Daesh ko décembre kalo tile 4 tɛmɛnen san 2022 ayiwa tolo ninnu de karila ɲɔgɔn na u ka karili ɲɔgɔn na a ma dan u yɛrɛ ma sabu sigidala ma gansan minnu bɛ yen n'o ye civiliw ye u ka kɔlɔlɔ taara bin olu fana kan maa 70 ɲɔgɔn na dugu min bɛ yen n'u kama ko Atolat filɛ nin ye Ansongo mara de la tolo ko maa 70 ɲɔgɔn na ayiwa Jenim ani EIGS Jenim o ye Yad Agali ale ka jɛrɛjɛkulu ye min ye État islamique au Grand Sahara o fana ye jɛrɛjɛkuluba ye minnu bɔra Libi n'a ɲɔgɔnnaw la ka na Mali tɔɔrɔ tolo ko yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye Menaka mara in ye Tesit b'a la Endeliman b'a la Tamalat b'a la Andra Bukan b'a la tolo ni yɔrɔ damadɔ min filɛ nin Jenim ni EIGS olu de bɛ ka kɛlɛ ko f'u ka nin yɔrɔ tigiya minɛ jamana min ta o ta ye k'aw fɔ aw k'o tigiya minɛ taa wulila sungɔlama ye Jenim ni EIGS tolo u bɛ kari ɲɔgɔn na kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ sigidalamaw de bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ ninnu ka kɛlɛw la a kɛlɛ ninnu a kɛra sababu ye maa 70 dɔw yɛrɛ ko k'a ka ca n'u ye sigidalamaw tolo ko ni u ka tiɲɔgɔnya a ti ɲɛ min kɔ tolo u k'a lajɛ u ka segin kɔ walima jamana ɲɛmɔgɔw ye sigin bɛ ka nin ko la ye sabu n'i ye sigida ninnu lajɛ maa dɔ bɛ yɛrɛ o ye sira ka misali di min bɛ Gatia kɔnɔna la n'o ye Fahad Al Mahamoud secrétaire général do Gatia kɔnɔ ale y'a fɔ a ka Twitter sanfɛ a ko ni jɛkulu 2 min filɛ nin tolo tiɲɛ yɛrɛ la ni jamana ɲɛmɔgɔw ma lajɛ ka fɛɛrɛ ɲini ninnu na u bɛ ka olu sɛgɛn dɛ Sango mara la u tɛ ɲɛ ɲɔgɔn kɔ wa u bɛ ka kɛlɛ min kɛ sigidalamaw de bɛ ka kɛ a kɔlɔlɔ sɔrɔ o tɛ bɛn o tɛ n da tɛ kɛlɛ la ka taa kɔlɔlɔ bin ka ye Suwade Bamako de ye nin kuma fɔ o mana bɔ yen l'essor bien jamana ka fasidi sɛbɛn tolo ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko jɛma ayiwa dugukolo ko kɛlɛ dɔ kɛra ye a kɛra sababu ye ka dugu 2 de kari ɲɔgɔn na dugukolo ko kɛlɛ in a kɛra Kumarenga filɛ ni Lambidu commune rurale la ani Marontera o fana ye dugucinin dɔ ye min bɛ Jankunte Kamara o mara la ni dugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛma mara de la tolo ko alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile fɔlɔ san 2022 ayiwa ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min fɛ cour suprême ye sariya dɔ de tigɛ dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ ne ye Kumarenga ani Morontera o dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ u ka dancɛ dɔ de bɛ yen dɛ a bɛna fɔ cour suprême ye kiiri tigɛ ka jo di dɔ ma dɔ ta tɛna kɛ jalaki ye sa wa ko dugu dɔ de bɛ yen o ma jɛn ni o ye n'o ye Moronterakaw ye Moronterakaw de filɛ nin sa tolo ka taa firi min ye Kumarengaw kan a ko ma ja sabu min ye maa caman de banana a sen fɛ sow jenina jigiɲɛw n'o ye balo mara yɔrɔw ye ka taa se forow ma u taara ɲɔgɔn ka jigiɲɛw ni balow bɛɛ lajɛlen jeni o man ɲɛ tolo waleya in kɛlen min ye sous-préfet arrondissement min filɛ nin Jankunte Kamara madame Kulubali Awa Konate ani conseil de cercle o ɲɛmaaba Makan Koma ni commandeur de brigade territoriale de la gendarmerie ani finitigiw olu de farala ɲɔgɔn kan préfet Abdul Nasser Maïga olu ka t'u ɲɛda tiɲɛni min kɛra u taalen u ye min fɔ dugu 2 maaw ye o k'olu mana ka jo di maa ma ka jalaki di maa ma dɛ u kɔni nana de furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la sabu colonel Asimi Goita yɛrɛ ale ko an ka jamana maakɔrɔbaw minnu bɛ yen ni olu ye dugutigiw ni laadalatigiw ye tolo olu de bɛ jamana in dɔ ka tɛmɛ
n'i y'a ye ko kala yɛrɛ sɛmɛna u la don dira u ma o y'u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen tila ka jɔnjɔnw ta ka o nɔrɔ u disiw la tolo a kun de ye jamana in basigibaliya kana don a kɔnɔna la olu de bɛ togodaw la olu de bɛ se ka maaw dɔn olu de bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ko u nana de ka se ka o kuma f'u ɲɛna ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u ka bɛn ko la kɛlɛ min filɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛlɛ in k'a dabila dugukolo kɛlɛ a bɛ taa wolo fɛn fɛ la maa t'a dɔn o la conseil de cercle ɲɛma Makan Koma k'a b'a ɲini dugudenw fɛ u k'a lajɛ u ka nin kɛlɛ in bila bɛɛ ka segin bɛɛ ka ji kɛ koliji la u bɛna nin ko in ta a kan ka ɲɛnabɔ cogo min na sabu dugu fila in mairie tolo k'u bɛ s'u ma kun jumɛn na nin dugukoloko kɛlɛ kɛra mairie ninnu de a ko bɛɛ bɛ daminɛ a ko ma nɔgɔn dugukolo ko ma nɔgɔn dugu fila dugu fila maaw bɛ taa ɲɔgɔn fa ka taa ɲɔgɔn bana a tɛ bɛn o ma nɔgɔn dɛ wa burusi kɔnɔna ninnu na tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ nin dugukolo kɛlɛw de bɛ yen a ka lajɛ ji ɲama jɔlen hali Mali kɔrɔnfɛ kɛlɛ in tolo n'i ye nin dugukolo kɛlɛ sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn a tɛ bɛn a tɔ b'a dɛn kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛ fasidi sɛbɛn min ta u k'a ma ko le pelinkan tolo pelinkan kumana le pelinkan a ko Mali gouvernement ni syndicat cɛ u k'a lajɛ dɛ u ka bɛn ko la n'o tɛ ko bi bi in na a bɛ n'a fɔ daba wuli bɛ yen jamanadenw olu yɔrɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ni dun ye jateminɛ kɛ tolo an bɛ lakanabaliya kɔnɔna la o ma ban fɔlɔ n'a fɔra k'a fɔ baarakɛlaw ka baarabila banbali o bɛ sen na ayiwa jamana kɔnɔna la a tɛ jamana basigili ko fɔ syndicat minnu bɛ yen n'olu ye baarakɛlaw ka lafasalikuru ɲɛmɔgɔw ye tolo bi bi in na u ni furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw u sen ka ɲɔgɔn ye u sen ka ɲɔgɔn faamuya sabu bɛɛ bɛ ka i ka hakɛ de ɲini baarakɛla mana wuli a ka hakɛ nɔfɛ tolo maa to o danyɔrɔ dɔn o de la an bɛ don min na i ko bi pelinkan y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la bi min bɔra Ukraine ni Rusi ka kɛlɛ la o kɛn bɛ k'an labɔ fɔlɔ n'a fɔra Mali la yan nɔ syndicat wulilen bɛ u yɛrɛ kɛn bɛ ka jalaki min bɛ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw ka bi ko fɛn bɛ ka kɛ an ka baarakɛyɔrɔw la bi tolo tiɲɛna o kɛlɛ kɛra a mɛnna hali sisan a tɛ ka dabila yɛrɛ sago kɛ nin soma ye nin dɔgɔnin den ye walima ni nin ka surun tolo ka fɛnw bɛɛ ta ka di o ma tolo ko nin kɛlɛ kɛra a mɛnna jamana in kɔnɔna la yan nin si t'a dɔ ye furancɛla fanga dun nana ko ka nin dabila yuruku yuruku n'a ɲɔgɔnnaw hali sisan a bɛ sen na kɔsa in na secrétaire général bɛ UNTM tɔgɔ la Yakuba Katile ale yɛrɛ kangaridaba de kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga ma a ko a ma ko baarakɛlaw u y'u yɛrɛ minɛ waati dɔ la u y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u tɛna u ka laɲiniw kɛ jamana ka se ka taabolo ɲuman sɔrɔ nka olu ɲɛ bɛ min na a bɛ n'a fɔ olu bɛ ka u yɛrɛ minɛ nka furancɛla fanga tɛ ka a lakodɔn u ye dɛ u bɛ k'u ka hakɛw to yen ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw to yen ka se k'u ka baara kɛ tiɲɛ don u k'a ɲini bi fɛn bɛ jamana kɔnɔ n'o ye gɛlɛya ye u ka se ka ban min ye gɛlɛyaba min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Ukraine ni Rusi ka kɛlɛ tolo n'a fɔra k'a fɔ anw yɛrɛ o gɛlɛya n'an bɛ bi an kan yan ni baarakɛlaw wulila tuguni k'u b'u ka hakɛw ɲini tolo a fɛn tunnen a bɛɛ tɛ ye dɛ Alaye Keita ale de ye nin sɛbɛn an ye nin bɔ le pelinkan kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indicateur du renouveau bi yan tolo ale kumana a ko de a y'a jira k'a fɔ tolo bana dɔ bɛ an fɛ yan bana in yɛrɛ a bɛ fan caman dɛ n'o ye joli caya bana ye hypertension tolo nin bana in ni ma nin minɛ kɔni ala k'an kisi dɛ a ko Bamako yan ko n'i ye maa ta 100 o 100 maa 44 hypertension b'o la hypertension artérielle tolo min ye nin bana in a man ɲi dɛ a ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen walima dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen min talen don ka ɲɛsin kɛnɛya ani ɲɛtaga ma ayiwa tolo ko ɲɛfɔliw de bɛ ka kɛ banaw la bana minnu bɛ yen n'u bɛ yɛlɛma walima bana minnu bɛ yen n'u ka gɛlɛn n'u ye adamaden minɛ tolo a bɛ se ka fiɲɛ yɛrɛ don i ka hadamadenya la o banaw la ko hypertension artérielle o bɛ o la ntɛnɛn tɛmɛnen ko docteur Isaka Menta ale ye cardiologue ye n'o ye dusukunna baara furakɛlikɛbaa ye ale kɔni kun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye hypertension artérielle bana min don tolo joli caya bana n'a joli cayara joli mana yɛlɛ kunkolo fɛ tolo a bɛ i bɔ hadamadenya la walima a bɛ kɛ maa tɔ ye a fɔ de ma ko AVC AVC in hali denmisɛnnin fitinin a b'a minɛ tolo ko a bɛ san 2 bɔ sisan
ayiwa a bɛ maa miliyari 2 bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la ni bana in bɛ olu la joli caya bana in ko n'i ye farafinna lajɛ a ka ca anw fɛ yan kosɛbɛ ko k'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'a b'u la n'u tɛ t'u yɛrɛ lajɛ tolo o de bɛ se ka kɛ bana in yɛrɛ juguya sababu ye a ko n'i ye farafinna lajɛ maa 100,000 ɲɔgɔnna ayiwa bana in b'o la ko n'i y'olu lajɛ maa 90,000 bɛ yen tolo olu tɛ taa u yɛrɛ lajɛ o de b'a to bana in a bɛ se ka juguya wa ko bana in tolo n'a a bɛ maa minnu minɛ maa minnu si janfara minnu bɛ yen fana ni jabɛti b'u la minnu bɛ yen ni u bɛ sigarɛti min ani minnu bɛ yen n'u tɛ dumuni ɲuman kɛ docteur Menta y'a jira k'a fɔ hypertension artérielle bana min don walasa i ka se k'a kɛlɛ fɛɛrɛ 5 filɛ nin o fɛɛrɛ 5 tolo i ka se ka dumuni sanuman dun o tɛ fɔlɔ ye filanan farikolo ɲɛnajɛ ka k'i taala ye sabanan ye mun ye tolo sigarɛti min i ka da sigarɛti minaw u ka sigarɛti min u ka jɔ u tulo b'i la sa tolo ani balo fasugu dɔw bɛ yen min bɛ se ka joli sanuya i ka olu dun ani i k'i janto i yɛrɛ la kuma bɛɛ i ka t'i yɛrɛ lajɛ tolo ni fɛɛrɛ 5 o de bɛ se ka maa kisi hypertension artérielle ma n'o ye ka joli caya n'a dun cayara tolo joli bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun na a mana ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun na a bɛ yɛlɛ kunkolo kan n'a yɛlɛla kunkolo kan joli sira minnu bɛ yen tolo n'o hali fiɲɛni y'o sɔrɔ tolo o de bɛ kɛ sababu ye fangelesa bana in bɛ mɔgɔ minɛ o b'a sɔrɔ kuma i fankelen bɛ sa i bɛ bin i t'a dɔn a kɛra cogo min AVC de y'o bana in ye tolo a dun ka ca anw fɛ yan bi kosɛbɛ wa ko min fana bɛ se k'a juguya adamaden la tolo miiriba kuma bɛɛ i bɛ miiriba la miiri jugu kuma bɛ kamana gannen don fana b'a bila maliyɛn kɔni kamana o de y'a to bana in bɛ anw fɛ yan maliyɛn kɔni kamana gannen don kuma bɛɛ ala k'an ta k'a la hɛrɛ an b'a kun cɛ ni min ye teliya la o ye l'indépendant ye tolo nin ye kunnafoni ye min kɔni man di l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko Misabugu ayiwa ko bɔ taara kɛ fure dɔ kan nin ye sifinnaka dɔ ye mécano soudeur a bɛ n'a fɔ mécanicien min n'a bɛ soudeli kɛ tolo ko ale fure taara ye Misabugu canal jiboli sira min filɛ Misabugu ko a fure taara ye a ye tile 3 de kɛ a dalen bɛ yen nɔ tolo ko nɛgɛ kanɲɛ 16 waatiw la tile 3 in tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa Misabugu canal dayina ye maaw kɔni taara bɔ a dalen ka ye sifinnaka don fini min b'a la o ye pullover ye pullover nugujima ani pantalon dɔ n'u ko a ma ko pantalon jean o ye o fana ye couleur bleu ciel n'o ye ayiwa bula ma nka a ma fɔri kosɛbɛ tolo a yirala k'a fɔ fure in somɔgɔw a fa yɛrɛ ko o kun bɛ fɛ de ka maaw yɛrɛ ladɔnniya k'a fɔ ko a den tununna nka tununi kibaruya bɔlen ka bin a ka sɔrɔ k'a mɛn k'a dɔn cɔ nin ye ale den ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ yɔrɔ in na yen nɔ jama camanba minnu taara polisiw ni ayiwa sapeur pompier mɔgɔ minnu bɛ commune 6 kɔnɔna la ka se ka fure in ka sama ka bɔ ji la tolo ko hôpital du Mali ale fanfɛla in na ye tolo kɔsa in na kibaruya caman de bɛ ka bɔ ka bin k'a fɔ maaw bɛ jaso ka taa n'u ye minnu fana bɛ yen ni u bɛ minɛ drogue feerew la nin yɔrɔ kofɔlen in na ye sabu kɔfɛ yɔrɔw de don nka tolo sɛgɛsɛgɛli minnu kɔni dayɛlɛla o na kɛ sababu ye fure min yera Misabugu canal in kɔnɔna la ye k'a dɔn kun jɔnjɔn min don Ari Musa Mayiga ale ye degelikɛla ye l'indépendant la ale de ye nin fasiri sɛbɛn a bɛ dansigi kɛ kibaruyaw la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni waati ye an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini inchallah a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka